Aboubacar Sidiki Fomba ini sogoma amba Isa Kaba ni sogoma Aboubacar Sidiki Fomba eye CNT o maye awo aywa ko awbe ka hakilina Amerike ka sowe ke jamana dafirila cogo mi a tse ka kɛ fo ɲangini ka kɛ awo ko jɛkulu dɔ ka sigi min bɛna hakilina Amerike maa minnu ni olu ye waleya gɛlɛnw kɛ walasa olu ka se ka bila kiri binakun kan awo an dun b'a dɔn ka fɔ bulonba kɔrɔ min bɛ yen nɔ fɛn dɔ b'o kɔnɔ ko haute cour de la justice awo o nɔlabila aw bɛ ka hakilina Amerike o de kan wa a bɛna kɛ cogo di Isa Kaba me fɛn bɛ kan lamɛn b'u bɛɛ lajɛlen fo oui lamine minnu tora an ka kɛlɛ la les 10-11 du juillet an b'u bɛɛ fo ala ka hinɛ an ka sarasiw bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ minnu tanyana amina ya rabi Isa Kaba aw b'a kalama k'a fɔ baara caman bɛ yen an y'o kumaw daminɛ anw ye bâtiment k'u barade k'u feere dasu la ka sɔrɔ sariya ma kɛ anw ye loi de programmation 1230 milliards anw ye wari caman yurukulen nin bɛɛ kɛra ministre de fɛ an bɛ baara o baara kɛ tant que o ministre kɔrɔ ninnu de ma se ka ɲanki u ye kojugu min kɛ jamana la k'a da yiru la o kɔrɔ ye kan anw nana transition na fu de la o hukumu kɔnɔna la an ye collectif dɔ sigi jɛkulu dɔ u y'o ɲɛmɔgɔya di ne yɛrɛ ma o jɛkulu in an ka baara bɛna kɛ mun ye an k'o fɔlɔ an b'a lajɛ haute cour de justice a bɛ se ka laɲɛnamaya cogo di pour que ka ministre wele ka na bɔgɔ jeninen kan n'o dɔ ye CNT mɔgɔ ka taa kɔnɔ n'o sera ka kɛ alhamdulilayi an y'a ɲini o la avis dɔ ka di cour constitutionnelle ma pour que ka cour constitutionnelle ka avis ta o kan o ka miirina ta o kan n'o ma se ka kɛ an bɛ sariya dɔ ta min b'a to ministrew tɛ se ka to kɛnɛma ten ka kojugu kɛ jamana la ko olu tɛ nɔ minɛ parce que jamana in n'a mairie fondation jamana kurajɔ a bɛ daminɛ sariya la bato de la a bɛ daminɛ minnu ye dankari kɛ jamana ka nafolo la f'olu ka taa bɔgɔ jeninen de sanfɛ a ka dɔn k'a fɔ ko jamana in tɛ maa si ta ye. Ayiwa Aboubacar Sidiki Fomba mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka min na kunnafoni fɔlen ko kodi a tɛna kɛ subagamuso ɲini ye dɛ chasse à la sorcière. Non, ko qui c'est ça morve c'est mouche ni nous falen do bola e de be nous la boke ni parce que ni koko daminɛ jamana in kan na mɔgɔ bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de la an tɛ mɔgɔ ko law ni e ma fɛn du isra hu mais ni tieni kɔni kɛ ni a mɛ chasse aux sorcières ira e de ni tanga bunda e tara tanga fulla ni bɔtɔ e fenêtre fɛ e ma da ala ma hinɛ na mais Aboubacar Sidiki Fomba maa dɔw bɛ kogoba naani ni ɲɔgɔn cɛ sariya tigilamɔgɔw yɛrɛ y'a fɔ ko minnu ka bila ka ban o ɲɔgɔnna ko tɛna bɔ nin ko la wa Isa Kaba mena mun fiyɛ na o tɛ bɔ nin na koyi ni koba fɛn fɛn wulila mɔgɔw b'a fɔ k'u b'o jasi k'a bila kɛrɛfɛ i taara liberté provisoire la o i taara fɛn fɛn la o i ye min kɛ i bɛ ɲangi ni nɔ don a kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten et surtout an bɛna mun kɛ sariya in kɔnɔ o ye ni maa o maa yera wariko la kaso tɛ bilen dɛ i bɛ wari in de sara hali n'i ka du bɛ minɛ i la hali n'i bɛ taa luwanse la f'i ka dɔn ko maa minnu bɛ luwanse la u ka fugariya mun se c'est à dire wagati dɔ de sera an ka bɔ mɔgɔ ko kɛlɛ kɔnɔ n'i y'a ye dɔw bɛ girin bi an ka taa élection na an ka kɛ tan faso ka nafolo mun b'u bolo n'o tɛ ka ɲini u fɛ o de bɛ k'u jafarinya mais Aboubacar Sidiki Fomba nin baara in a bɛna kɛ cogo di yalima aw bɛna kabi 91 ko minnu bɛ sen na walima kɔsannin na ko minnu kɛra a bɛ tali kɛ olu dɔrɔn de kan. Isa Kaba a ma fɔ ko ministre kɔrɔ wa. N'i y'a mɛn jamana i b'a jɔ n'i bɛ état des lieux de kɛ fɔlɔ. Mun tiɲɛna mun ma tiɲɛ a tiɲɛna cogo di. A bɛ tali kɛ juru minnu donna jamana yɛrɛ la fɔlɔ a juru ninnu taara sira jumɛn fɛ i maa min nɔmana y'o la i bɛ nɔ minɛ jamana yɛrɛ ta ye fɛn minnu ye. Olu taara da jumɛn fɛ minnu ye fɛn wariw ni fɛn minnu ɲagami a tɛ taa o kɔ maintenant dɔw ko an ma ko ni san 10 dafara k'a bɛ bila archive la loi dɔ de y'o fana sigi o loi fana b'o fana bɔ yen e tɛ ka jamana kura ko kuma fɔ k'i b'o sigi ko jamanadenw minnu ɲɛji bɔ k'u bila fantanya la k'u bila ko bɛɛ lajɛlen na k'e ti olu ka kiiri kɛ o. Aboubacar Sidiki Fomba aw ni CNT ɲɛmaa de bɛnkan ye nin ye wa walima aw yɛrɛ de y'a hakilina ta. Isa Kaba mɔgɔ tɛ ɲɛmɔgɔ ɲininkali kɛ nin na koyi an bɛɛ nana décret kelen de kan yamaruya bɛ CNT maa kelen kelen bɛɛ bolo ka sariya ta komi yamaruya bɛ k'an kulu bolo fɛnɛ ka sariya ta mais ne ma d'a la ni maa bɛ Mali la ko ni e bɛ Mali ka hɛrɛ fɛ ko ni bɛ Mali ka bɔ nɔgɔla fɛ ko ni nin fɔra k'e b'a fɔ k'i bɛ a fɔ k'o tɛ kɛ
ni nyeto mugola wale maliki jaw ya kina munu fo an kumana mukan o doye jamana yin tare aka ce ka bula bolicola pour que jamana dun ga ce ka lafiya ko ya na kundoyi ani ka ce ka jamana ire lakana jamana dun ga ce ka lakana aywa Abubakar Sidiki Fomba mamudu na volo do ko ra ku ka joro dam newa me joro drontew nin ko nunu c'est-à-dire na me fe ka mali bo nogola a cinya fo mi wardu o ka jo ulula fen chaman be ni no luka tika ke namo oke ambe fen fu de la ko abuko no kuma e ma pretele me transition angata wa am tika tali du jitu mo ya meta be nyani oche munu nye fatu ko na volo do jugement me tika bon Atena atira tout de la maman ko cour spécial dossier directement on ti occupé zomi c'est nous na blé mais zomba demana mune demana ka na fulu du ka dossier ta ka traité spécialement al no be minu ke barala aywa o sebe demana yo aywa Abubakar Sidiki Fomba atna ga puma nangi fo e koni isa kaba e koni nganga jetmine ke ne Fomba ko ka nani constitution kura yo be singa bi Oga parti politique ka financement ka supprimer ka boy fola nga nyini ji nyama jole na obeka kepi anye bulika joge ko ibeka kata utara inkara ka fotu ni mo batma munu fere la nga ma ko da kene ka bi ministry era lisi bo mo hoyayi donc o kora ambe kelo kele damine amba kede aka seka nobo ni malion sona ni kele seka dansra la na manaka chocho ita ka malion anya funya na ne afo be na ngwa kadinye ka dossier ntela wala sa de mana de unyeji u amache ne bo sira kelen kan wani be barake ni oyi na ndesara mi na uye ni ndesara abora abana mene ko ni minga nganga munke nyemi fo ma chira utakake ayo Abubakar Sidiki Fomba ambe ifo isa kama mere nouveau fo aka bara nyuma una ala ka sungalo indamine time ko nyuma ida animalien bela jelena ala ka ke fama unye jichelai koni ala sona ma priutina yele nimuro munu dira mo ko akili to ala pasa an yere mina nimuro inwele ka laje na ko be chugo muna aywa ambi ifo merci beaucoup Abubakar Sidiki Fomba aleka la selutu yeninye kabo sienti kolnala ame familial ko nyuma nyine obela jenefe Amadou Issa Kaba Sidibé masula soro sisa ombe do décryptage kolnala ina fo bakuru bawla anya fo yana tugamna ka fo lakana ministry koroni oye ya Musa Kamara e ale livre dobo o livre kuma de child no bibina anfeno malikon apma be bela jelenda kono ola Issa Kaba Sidibé ale livre in kala au ani awnyi akono na kuma o abena nyafolike anyi Kaba intoroma kasomara fe folie di ima kasomara fe folie di commission de quête président Aïe trop courageux. Ngolo une commission de quête président comme ani sori comme une commission dossier. Oui. Aïe tchakabo. Et le vérificateur général. Ne be trésorier. Donc nous sommes Baranyana. Beki ka waro bonti. Ngolo mana ba amena bilanke. Voilà. La mamie commission c'est aller depuis poste du moment mais kwanza on pourrait ka boyoro wele kana commission claquer. Ay min ka imposte mina o de di. Voilà, mais se ka waro le commission. Poste sigi commission mamie ya sigi o de bi se ko déterminer nga mare kana isa ona. Mais jatemine de kera commission de quête e kan ya président la sori kan yi ka allusion ala. Ne nyema ne de bi ma obla yoro la mamie vérification ke. Donc ne a décidé ne quête président commissaire au compte o ne John be vérificateur o be de o kele commissaire au compte kele mena beta kuma amitanya fe kawa ala ka sungalo time ko nyuma yira ana ya fo sungalo damna na apeke gele o kono aw soni sigi yoro do kam fe ka fitini fola we mo circulation na e clé manase araba ko joma wakati mi mo mo be dimi nyongoro mo ko dusuda dusuma no nyongoro et a clé duru folo ka se clé tan folo ma o de ka gelen suna abike abitidi mo de fene ka gelen mo bolo ko sawe mo be dimi nyongoro an dusuma lo nyongoro ka bara o ke chukola parce que bara yini do sikatala tonyo le kalote ka fo ka ta o dimi nyongoro fo ka kele circulation na o suba to o lu be ye podo la fo do dusu boko jugu be jisma ele sanga mi o ba soro u yera ni la bana donc yana ka so akema ay nyon éviter la wakati. Oui, ala kan so limani ala. Amina ya rabbi. Ala ka musa ka ko bela jele no sabula o ka gelen ko sobe. Kaba amido décryptage konnala. D'abord yana ngop ma livre re ka ya Musa Kamara join. Ya Musa Kamara ye maninga min na bangira septembre kalo dokle muga ani fla san pakle ni keme kononto ani biduru ni fla 1952 o bayira ka fogo indépendance mata bangira dugumina fo ye mako bankuma na Amadou Bodo ni Bamako ma jantin ko sobe
Yamusa Kamara ye surasi de surasi min ni a bɛ Mali surasi cɛ fɔlɔw fɛ i n'a fɔ indépendance dalen mɔgɔ caman bolila ka don surasiya la an bɛ Yamusa Kamara ninnu bɔ o mɔgɔw fɛ i b'a ye k'a fɔ Yamusa Kamara a dɔnnen don ni min ye o ye k'a fɔ transition kɔnɔna la Cheikh Modibo Jara ka gouvernement filanan ni o sigira ale kɛra o ministre de la défense a ye mɔgɔ min nɔra bila o de ye Cɛfin Konate ye o bɔlen kɔ yen nɔ Jango Sissoco nana o ye gouvernement fɔlɔ min sigi a senyɔrɔ la o ye gouvernement filanan min sigi fo ka transition ban Yamusa Kamara tora ministre de la défense ya la Ibrahim Bokar Keita élection kelen k'a ban Ibrahim Bokar Keita m'a kɛ ministre de la défense mais Ibrahim Bokar ye danaya d'a kan k'a kɛ chef d'état-major particulier donc o kɔrɔ ye k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita nagakɔrɔmɔgɔ kun don nagakɔrɔmɔgɔ min ni a tun bɛ baara kɛ Ibrahim Bokar Keita yɛrɛ kɛrɛfɛ nka Yamusa Kamara tora o de la fo ka na jɔlɔkɔ don a la k'a to Ibrahim Bokar Keita yɛrɛ nagakɔrɔ donc Yamusa ye ministre de la défense kɛlɛcɛw ka ministre min ni ale bɛ ministeriya la wagati min o wagati de Berewulujuw ka affaire in kɛra o de affaire hukumu kɔnɔ Jalaki binna ale ni chef d'état-major min tun bɛ a wagati n'o ye Ibrahim Dayiru Danbɛlɛ ye k'a fɔ ko Berewuluju 21 min tɔgɔla kuma bɛ sen na ko olu tɔgɔ taara ye lisi dɔ kan lisi min ni o ye maa minnu bilala ka taa kɛlɛdaga la kɛlɛ la ko Berewuluju 21 in tɔgɔ yera o lisi la k'a kɛ i b'a fɔ k'u sara kɛlɛyɔrɔ de la ka sɔrɔ k'u fagara Jago de donc kuma yɛrɛ b'o de nɔfɛ. D'accord. O b'a to an bɛ don a ka livre bɔlen kɔnɔ fɛn min ye Yamusa ka nin livre in ye a kɛlen don ka kumakan jumɛn ni jumɛn de fɔ a kɔnɔna la maa jumɛn tɔgɔ bɛ livre in kɔnɔ. Fanta Tomota livre ye livre belebeleba ye livre belebeleba min n'a y'a titre kɛ ko présumé coupable ma part de vérité ko présumé coupable ma part de vérité Jalaki binnen don maa min kan ne ka tiɲɛ ye jumɛn ye n ye min fɔ o kuma de don a bɛ tali kɛ kosɛbɛ Jalaki min binna olu kan ka sɔrɔ kɛ Berewuluju 21 minnu fagara o de hukumu kɔnɔ a bɛ kuma ta yɔrɔ damadɔnu de livre in yɛrɛ a kɛlen don k'a tila yɔrɔ 3 ye tilayɔrɔ fɔlɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ fɔlɔ ladamu yɛrɛ ye mun ye maninga la a b'a jɛya k'a fɔ k'ale ye maninga ye ale lamɔra cogo min a b'o ɲɛfɔ filanan a bɛ ɲɛfɔli fana kɛ an ka kiiri bɛ cogo di bi ani kiiri tigilamɔgɔw bɛ cogo di bi ani kiiri bɛ se k'i yɛrɛ to mɔgɔw bolo cogo di ka a manipuler a bɛ ɲɛfɔli k'o kan a fan sabanan a bɛ ɲɛfɔli fana kɛ mun de kelen don gɛlɛya jumɛn bɛ an ka Mali armée yɛrɛ kɔnɔ bi ale min ni a ye san caman kɛ armée kɔnɔ ale ka hakilina ye armée gɛlɛya ye mun ye o panparan 3 livre bɛ tali k'o kan nka o panparan 3 fana kɔnɔ a kɛlen don ka tilayɔrɔ 7 de k'o la o tilayɔrɔ 7 o fɔlɔ la valeur et l'honneur l'éducation au mandé a filanan affaire Berewuluju ou vengeance des imposteurs ko Berewuluju affaire Berewuluju min ni o kuma bɛ sen na ko o ye maa dɔw ka dimi bɔ de maa minnu ni olu yɛrɛ kelen don k'u yɛrɛ kɛ maaw ye u tɛ min ye a sabanan le rôle de la politique dans la gestion des crises ko politikimɔgɔw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye gɛlɛya minnu n'u bɛ bin an ka jamana kan kuma o kuma politikimɔgɔw olu bɛ a tɔ nɔɔni cogo di a naaninan acharnement et absence de culture militaire ko mɔgɔw yɛrɛ surasiya sariya yɛrɛ ye min ye ko o dɔnnen tɛ o de ye ale sɔrɔ nin ko la 5 ko Mali institution olu tɛ se k'u jɔyɔrɔ fa Mali problème o problème mana wuli 6 interroger l'histoire k'ale bɛ tariku yɛrɛ ɲininka an kan ka mun kɛ bi 7 la nécessité de stopper la descente en enfer de l'armée ko ka ko bɛɛ kɛ armée bɛ ka taa cogo min tantɔ bi na ale b'a ka solution di olu ka se ka jɔ mais Fanta Tomota livre in yɛrɛ bakuruba fan caman o bɛ tali kɛ affaire Berewuluju de kan ka sɔrɔ k'o de kuma ka ca Berewuluju affaire in kisa in livre in yɛrɛ fan caman bɛ boli o de kan ni i bɛ fɛ k'o kalan i bɛ na fo page 53 page 53 ale kuma bɛ daminɛ yen nɔ ka sɔrɔ kɛ n'i ye a jateminɛ deuxième partie o yɛrɛ bɛ daminɛ
page 46 là mais fin roba la muno abolu nyefo mais ni na page 53 la be damna yenno de ou aba fo ko un crime odieux mo ko faka min kera oui allait en tant que ministre de la défense avait mis donc à la abo dit détail par détail na bora yenno jalaki binale kan chugudi ani amina chugudi oui abe nyefoli ke olula nga livre kuna kun jalaki binendo mado de Soumaïla Boubeye Maïga a torobe taninga segi livre na il a été il a été très dur avec Soumaïla Boubeye Maïga yamusa koni ate abe surnom fin niveau oludon abo be utiliser Soumaïla Boubeye comme ni livre ngono abe jalaki belebele ba obi akan abe fin do refo munu ni e yamariate ambulance se ka fo antenne ga fio ka so que peut-être que mokota doni ado ni sababa be wal mote be akon be jalaki chaman banya si Soumaïla Boubeye ma livre ngono ante do livre ere détail be kono nga fanta to mota e akalani kan ka so que ibe bo kuna fo ni chaman kala mais Soumaïla Boubeye fenen krefe abe jalaki babi Ibrahim Boubacar Keita fenen chogodi e abe yoro do ere la abe jalaki bi ko Ibrahim Boubacar Keita mo ba soupçonner mina mena ka fo ko fanga ko nata drone be ala mais ko fanga soro lenko kama fanga la waleya wala la ba fo ko le prince du jour Ibrahim Boubacar Keita to ko livre ngono le prince du jour de ka livre d'amne fo ka ba ou bien le roi fainéant d'accord ka farao kan Jiji Karambe fene no fene ni robal Karambe Jiji Karambe ale ka fola Jiji Karambe ye e Soumaïla Boubeye ka mo manipuler lendi o de ye jalaki bebi oluka ale normalement ministre de la défense allait bolo faut que dien ban ministre de la défense c'est ka lycée c'est bien ka mo to ko c'est bien comme allait mineli ka ko allait beroru to c'est la ko qui plan B de parce que oui allait ni nasu ya bela ko Soumaïla Boubeye ni gundalendo ka mo de bla Ibrahim Boubacar Keita krefe allait me prosumina a se ka mo manipuler donc aye aka premier ministre ya ni damne depuis 2013 yamusaka familial d'accord ninde on kuma ye kuma munu me livre kono oluba kurubawdo Amadou livre ni ngono kuma mami yare be no kunye ko era nyema ya wati no aya yala aya ni roy jumen ala yamusa fe o ke flana équipement militaire ko kuma bora kono no ye warmin dona so asuka fenuna no ya ira ka fo society do ye keme woro taro ke wa shekin wa woro kaba hali binaka do kuma kelen segina livre kono anyi kibaroya mun soro yala fere te se ka ke ma travel équipement militaire ko na akele masa ashi banalente ben ni ma be malaya akilla Mamadou ministre Mamadou Camara de la wele kasola no kun yibe ka chef de cabinet wa ya wati la krefe ma bay o dona kasola ko ka nga hali be équipement militaire amanata ame segana yala fere te se ka ke ma munun togoba ko la ku be wele fagan la bogo jeno fe jango sura su rebe fagan la dum fora de olu ka warde ngana munaka mine langolon san ani ka war fu dum akobe tota livre kono ye nyingal fulam ko Amadou Aya Sanu ko tay abe nyefoli ko kan page jamba kono bere uruji ko sur la chugudi atata 30 avril shula de abata kabi Amadou Toumani Touré ye coup d'état ke domi oui 91 bere uruju yangara frasi to sans fait chugomi ou be formation sur chugomi katema moko to kan équipement manana olu folo yamsaka fola équipement manana bere uruju fola de tout ça la tauta o yamsaka fola tuguni o bere uruju de willa ko bita binsa nogo nunkan ni ako tigema do anana ayere ka fola abe nyefoli ke sanogo nunyi yoro de abe ba fo ni ye livre kala iba e ka fo yamsa te jalaki ba bin sanogo nunkan bere uruju affaire la iye équipement me puma fo paragraphe jam babe o fenen kan o paragraphe kono fenani abe jalaki babi Soumaïla Boubeye kelen kan ka so yega kana nyina ka foko yamusa bolé ministre de la défense la hakila Soumaïla Boubeye de na directement mais ko au lieu ale bolé ko yenno Soumaïla Boubeye au lieu enquête katake Soumaïla Boubeye no kantala ko vérificateur général na ka mo Soumaïla Boubeye yo lubla kata ale temps minge ko kata au dossier au droit de vérifier
ko minnu taara vérification k'olu yɛrɛ ye ɲininkali ko ministère de la défense k'o tun y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye Mali kɔnɔ k'a fɔ ko parce que yamaruya tun tɛ ministre de la défense yamaruya tɛ vérificateur général bolo ka taa ɲinini kɛ yen nɔ k'o tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye vérificateur général ka don ministère de la défense ka sababu kɛ fɛn o fɛn bɛ passer yen nɔ o bɛɛ ye secret défense ye ko Sumaworo Bube ye o secret défense nɛgɛjɔlɔkɔw wa ale kama walasa ka se k'ale minɛ k'ale don kaso la. Ayiwa. Donc équipement a bɛ don équipement détail la a bɛ fɛn o fɛn dɔn a la a b'a bɛɛ fɔ livre kɔnɔ c'est très intéressant. N'i y'a faamu est-ce que ko ninnu na a tɛna kɛ i n'a fɔ ko dɔ yɛrɛ personnellement fɛn dɔ bɛ Yamusa ni Bube cɛ. Ɲininkali tɔ min de bɛ o yɔrɔ la. Ɲininkaliba bɛ yen nɔ ko dɔ bɛ Yamusa ni Bube cɛ ka sababu kɛ a bɛ taa yɔrɔ jan kojugu ko ninnu na. Ok. hali a bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ Faransikaw ka journaliste minnu sara a bɛ ɲɛfɔli kɛ olu saya ko kan ani fana jamanakuntigi kelen ka u wele ale Bube Madu Kamara ani mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ 4 ɲɔgɔn na k'u wele k'a bɛ na olu décorer. Depuis o yɔrɔ la ale ni Bube ka bɛnbaliya daminɛna yen nɔ donc a bɛ ɲɛfɔliw yɛrɛ de kɛ c'est à dire que a bɛ don secrets kɔnɔ palais kɔnɔ secrets yɛrɛ. D'accord ni maa min sera ka courage ta ka livre in kalan kuma tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe sera ka min résumé an ye o bɛ. Ni bɛ sɔgɔmada in na jɛmukan na tugun a bɛ ka sa i b'a fɔ ko furufuru. Sera sabali kaba kumakan laban wagati tɛmɛna. Kumakan laban an bɛ foli di dɔrɔn bɛɛ lajɛlen ma an tɛ ka livre promotion kɛ nka Fanta Tumota c'est très intéressant que maraw kɛra cogo min mɔgɔw ka se ka ɲɛfɔli kɛ maraw kan n'o kɛra